de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,000,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Biye tene février kalo kile 27 san 2027 Mali kunnafoni jamana na jabgo minnu y'an filɛ sanga na wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma an baloro kanu kan Mali kunnafoni.net an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔ dan tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ o wagati sera aw bisimila ko kura. Bi kunnafoni damela amina kuma femna o de wadu ko ka gintamba o meme sinema ko ka atako mugani shigina fo ta se Malika ambassade o mumbi Tunisie ko fe no on wakati na le kon kirimiga wule bela ko fama be fe ga segin kana o ka jamana ka ko bela jeri ngati ito sebe ambassade konnala ni kunnafoni no bela jeri mina wala o balmamso ono demso fe Mariam Kone o bisimle ko kura. Kuna fandamina sa wadu ko ka gintamba mbino sinema ko bunan ko ka atako mugoni shegina o kon damnena sibiri temeni wagadugu Burkina Faso jamana o konna ako kene ka machama de kumino ka fara mabaworo kon nga kerenkereni ya la nyina ta bunya ani akarama o talendo ka di Mali jamana o konna anga jamana koni premier ministre no de Choguel ko kala maige ali koni kumi kenen ka fara maworo o konna o kum konna na sa Choguel ko kala maiga ale koni kumata ninka foli o di jamana nyema koni ma minu koni sona ka koin buyani akaramandi anga jamana o manoe Mali aida ka foko fespa ko koni kene mimesiga ke sababu ye ka Afriki sinasu olu koni ka siga ye anuka siga don o konna abe welida ka nyeshi Malion ale ni Burkina be ma kuku bolo di nyoma wala sa ukasi ka se soro gelami jamana nunka nina fespa ko tem kon me munga o de cinema a joro seko kolani o fo nazarakana cinéma d'Afrique et culture de la paix ale koni ko weto sena fo marsi kalo klinani onata atunya fo onyana chogomina Mali ambassade mummi Tunisie ko fe no ni wakati na ale kon kelenu ka wulewuleda kanyeshi ko maoma be no ni be fe ka sekin kana I fasola ni wakati na ko bela jelenkati ito sebe ambassade na ame yoro mina ikobi Tunisie koni ale kala ale no ko sebe a jamna nyema nori kai side ale koni ya ida ka foko farafion koni me fe ka Tunisie sia ninga o faleka Tunisie muso ka olu furuninka Tunisie ke farafi jamana o koni ni kuma nunu sababu yala farafi minu koni me Tunisie olu koni nyinene no ko sabe ni wakati na kadokulo wanku Afriki la kolde feme be Tunisie jamana kono olu ye sebe mo sime mi mai da ka foko Tunisie africain kolde feme be no ko mashi kanata ekol la ko bela jenika to ikaso ami wakati na inafo sisa no kada geleo olu kon ka kanga bela jeniki ijanto yera min koni Mali ambassade o mi me Tunisie ko fe no wele da ko ma feme be no ni be fe ka sigi ifasola kikati itoro sebe ambassade konna o la sa be soroke iblegana ifaso o konna na
cɛ marifatigiw kɔni nana bin kani bɔnzɔn dugu kan nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati o kɔnɔna ni maa 13 olu le kɔni bɔnɛna o nina ka maa dɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ jogi o kɛra kani bɔnzɔn o ni banka cɛ kilomɛtɛrɛ 12 do Bajangara mara o kɔnɔna ni walejugu kɛba ninnu kɔni ye mugu ci fɛn fɛn bɛ bɔ a nɔ la ni ka butigiw olu jeni ka sow jeni fo ka taa se suma jiginaw olu kɔni ma ka sɔrɔ ka taa ni bagan ninnu bɛɛ lajɛlen ye o maa 13 olu fure kɔni farala ɲɔgɔn kan ni kunnafoni kɔni sɛbɛnciyara Bajangara gouverneur fɛ n'o de ye Sidi Mohamed El Bechiri ale kɔni ye kuma ninnu sɛbɛnciya kosɛbɛ ko ale kɔni taara k'i ɲɛda yɔrɔ in kɔni ka ni walejugu ninnu kɔni ale kɔni yɛrɛ bɔra a cogoya o la ni maa faga jugu ninnu kɔni kɔfɛ Bajangara sigidalamaw kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya o yira k'o sababu kɛ ni walejugu min kɛra Bankas maraw la. Baɲumankɛtɔ olu kɔni tɔgɔla don min bɛ ɲɛnamaya février kalo tile 27 Mali kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a ka ca ni san 10 o ye Mali kɔni bɛ gɛlɛyaw olu kɔnɔna baɲumankɛtɔ olu kɔni fana bɛ wulikajɔ la waasa ka maaw dɛmɛ hali n'a sɔrɔ waati tɛmɛlenw na u ye baaraw kɛ jamana in fan bɛɛ la nka an bɛ yɔrɔ min na i ko bi u caman kɔni tɛ jamana camancɛ marabolo o kɔnɔna i n'a fɔ kɔrɔnfɛlaw gɛlɛya kɔni sera o yɔrɔ min na olu kɔni dugudenw kɔni dɔ y'a yira k'a fɔ ko baɲumankɛtɔ ninnu u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula hali dɛmɛ kɔni kɔfɛ u bɛ baaraw kɔni di sifinnakaw olu kɔni ma wa ko baɲumankɛtɔw kɔni ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka basigi sabati jamanaw kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ jamana ka lasigidenw olu tɛ fan minnu kɔni na. Mali Kunnafoni TV direction commerciale maaw bɛ aw ladɔnniya aw maa minnu bɛ n'a bɛ fɛ a ka feerefɛn olu de ka lakodɔn walima a ka cakɛda aw bɛ nɛgɛjuru sira o banba an ka écran sanfɛla la Mali Kunnafoni jamana lajɛbagaw ni bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw k'an bɛn kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.